An filɛbagaw foli ni tan bi ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka biyano fo aw sigiyɔrɔ la ka dajira la ka fɔ ko bɛ ka Malikunafoni point net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de Dankoroba Kènè n y'a fɔ ɲɛna Dankoroba Kènè ye kɛnɛ min b'a to an ka denmisɛn minnu bɛ yen nɔ wala an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bolodengolen ta mun nɛgɛ n'u dusukolo kɛr'u ta ye i ye Dankoroba ye bi Dankoroba Kènè kɔnɔ an kɛlen don ka denmisɛn dɔw wele n'a bɛna jɛ ka ɲɔgɔn masala a tɛ kɛ ko kuntagalajan ye bari ka d'a kan mɛni da ye mɛntigi da ye ne t'a fɛ ka kuma jɛnya n bɛ kuma d'a ma mais n'i ma fili a dɔnnen dɔ ni fɛnnin dɔ de ye quoi j'espère aussi que an bɛna daminɛ n'o ye ala ka hinɛ tenten bala jamana in kɔnɔ est ce que maa kun b'a kan tenten ba yɛrɛ quoi o tɔgɔnin b'a la o kɔfɛ n ye Tenza mɛn o kɔfɛ n ye OUSMANE mɛn ne tɛna nin si de ɲɛdɔn an tɛ jɛ ka baro kɛ ça va oui ça va ko de baasi foyi t'e la Dicko baasi foyi tɛ na i yɛrɛ dun an t'a daminɛ ni foli in ye foli sugu ka ca foli sugu jumɛn i ka foli in kɛ ala ma hinɛ na tenten bala awɔ n'ale tun bɛ yan bi a tun b'a fɔ ko très bien jɛkɔrɔba n'a kɔnɔ kɔ ne tɛntɛnba de bɛna kuma yan bi tuguni koyi ne bɛna kuma ka n da fara ne bɛna kuma ka n nɛnkɔrɔ juru tigɛ ne bɛna kuma ka n kun gana ko la kɔtɔ Fanta DICKO o ko ten ko n'i y'a mɛn diɲɛ ka di adamadenw bɛɛ ni ko dɔ koyi minnu taara lahara ala kana fosi kɛ ne ni e fila si rɔ amina rabi ala k'an ta kɛ lahara ko rɔ kulo lamɛn ye ala kana kun jɔn dɛ ala kana fa su fɛ ala kana fa tilegana saya kana sɔrɔ wulada rɔ ala k'an ta kɛ sogoko rɔ ta ka kunu ye bakolo kana kɛɲɛ sakolo kana kɛɲɛ ɲin kana jɔyɔrɔ sɔrɔ kolo min kan san kɔnɔ gabakurula talo ni a ka sijo barikabilenba in kɔnɔ yan ala ka ne kisi an ma tɔɔrɔ ma yɔrɔ sogo seli kɔni ne ye sogo caman ɲimi ala k'an ta kɛ sogokoro ta ka kunu ye ba sogo kalan kɛɲɛ sa sogo kana kɛɲɛ misi sogo kana kɛɲɛ ɲin kana jɔyɔrɔ sɔrɔ kololu kan san kɔnɔ gabakurula talo ni sijo nin kɔnɔ yan ala k'an kisi an ma tɔɔrɔ ma n'an ma ɲɛ talo ni kɔ sa an ka talo siyɛ 6 tilen na an ka tɔgɔ bila ɲɔtɛ ne yɛrɛ daji cɛya tɔ nin da kɔnɔ ka taa n da turu sa mɔnɔ sogoro ka ba sogo kulɔlenba k'an bɛɛ lajɛlen seere te bɔbɔ Dicko ne natɔ aw fɛ yan Fanta wulu kumana ne fɛ wulu kumana ne fɛ daguɛ la daguɛ ne de preselen bɛ ka na sa ja dakabana wulu belebele jɔlen bɛ aw ka escalier yɛlɛyɔrɔ la escalier yɛlɛyɔrɔ yɛrɛ ne bɛ ka girin cogo min ko heure sera n ko Dicko bɛna dimi n ko heure sera ne sen nana yɛlɛ wulu kukala ka ja wulu kun bɛ sunɔgɔ la ne t'o kalama ne de bɛ n yɛlɛma yɔrɔ min na wulu panna ka wuli ko ne ko n ko yafa ma ala kama n ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa émission kɛyɔrɔ la n ko kuma e sen tɛ émission na wulu sina k'i ka tɛmɛ ko ko ne ka n da bɔ ale la k'ale ka mun bɛ émission ko la a ka fɛn t'a la k'i yɛlɛla mɔgɔ k'u kan yanni k'o yafa deli k'i b'i jɔ ko émission ne yɛrɛ ni vitesse yɛlɛla aw ka escalier in na yan wallahi avion bɛ tugu n poussière la ten a ka ye de la a ka ye a ka to ten ayiwa ni ko ɲɔ tɛ a kɛra dɛ awɔ a ka to mais ne t'a dɔn avion bɛna tugu e kɔ cogo min na escalier na avion tugura ne kɔ ne poussière fɛ avion ma ye mais min yɛrɛ kɛra a juguman yɔrɔ ye sa a juguman yɔrɔ tɛ kɛra min ye i tɛ lɔngɔ f'i ye ne bolitɔ mankan de tun bɛ ka bɔ avion do sa ne do ne kɔni t'a dɔn ko paratatatatatatatata mɔgɔw bɛ k'u kun da kogo la fan bɛɛ ko san finbali pɛrɛnkan n ko san finbali pɛrɛnkan tɛ n ko avion mankan mana k'a ye ou bien ne yɛrɛ mankan mana k'a ye wala de y'a dɔnbaga ye ala k'an porokoto kira k'an porokoto ala kana foyi k'an nɔ Tenza an b'a f'i ye k'i bisimila saha o diyara n ye diyara n ye kosɛbɛ merci bɛɛ lajɛlen ni i dɔnko don o ye tiɲɛ ye bamananw b'a fɔ ka kuma na ko manifin ni dɔnna ni turu min ye ne y'a fɔ ne bɛ kɛ dɔnbala fili ye o ye tiɲɛ ye an y'i wele ka na bi i kelen i bɔ fan ka ca mais an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ Tenza yɛrɛ ye jɔn ye Fanta i ka o ɲininkali diyara n ye Tenza ye OUSMANE WATTARA ka bɔ Sikaso bɛɛ ko Tenza Tenza yɛrɛ sɔrɔla cogo min ne nana artisiya kɔnɔ teatri bɔ de la ala ma hinɛ na lasidan na dɔw b'a fɔ a ma zantigi ale belenden de ye bɛnkɛ de don
tubabu ko c'est mon oncle donc ale de depuis fitini ni ne u ka publicité u ye télé la ni dugutigi ni amadi a b'a fɔ ko bon dugutigi ne ma kangar la amadi fɛ ne bɛ jiga ka mal dugutigi b'a fɔ ko kɛnɛ karaba e ka sabali surtout foro kɔnɔ taga yɔrɔ ni maliburu o wagati y'a sɔrɔ i ka dɔgɔn dɛ o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn nka n fana bɛ se ka dɔɔnin fɔ a ko la dɛ mais Ayuba tɛ se ka bɛrɛ ni ɲɛfɔ baasi tɛ o kɛra ten ne tun bɛ to k'a ladegi so n b'a ladegi so o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ hali ma se DF ma n'a taara Sikaso n ka musokɔrɔba b'a fɔ ko vie u tun b'a wele ko vie ala ma hinɛ n'a la ko vie ko i denkɛ in ko n bɛna nin d'i ma i bɛ taa ni nin ye parce que aw ka baara yɛrɛ n'aw ka publicité bɔra su fɛ anw tɛ lafiya fo ka dugu jɛ a ko a ka kalan kɛ n'a ye kalan kɛ ka DF sɔrɔ a bɛ taa école la ne ko n ko kalan b'o la wa n ko ne bolo i bɛ taa jɔ télé la dɔrɔn i bɛ fɛ ka yɛlɛ ko dɔ fɔ ko kalan b'a la dɛ ko ne ka kalan kɛ donc n ye DF kɛ o la n y'a wele a yɛrɛ tun ɲinɛna a bolo ko denmisɛnniya kuma do n ye DF sɔrɔ n y'a wele a ko concours de bɛ kɛ ko n ka papiers bila ka na n ye papiers bila ka na ala y'a kɛ n ye concours kɛ théâtre la n passera k'o san 4 kɛ n tilal'o la n taara conservatoire la ka san 3 kɛ yen fana bon ala nana n'a ka naw ye n'u ye publicité caman kɛ ale min ji dɔgɔyara ale ye n bɛnkɛ ye zantigi tenteba n tun b'o fana ladegi n tun bɛ taama ka taa fo ɲamakɔrɔ tenteba fɛ yen n ko a ka kuma ninnu ka di n ye n bɛ fɛ a ka n degi donc ale fana tun bɛ n degi o la ala y'a kɛ tenteba fɔlɔ de fatula tenteba fatulen zantigi fana nana fatu u dun ye baara kɛ jamana in ye u ye mɔgɔw nisɔndiya donc pour que tɔgɔ in kana tunu ne ye OUSMANE WATTARA ne y'o ta k'o fara n tɔgɔ kan n ko tenzan tenteba zantigi tenzan in sɔrɔ cogo ye o de d'accord tenteba zantigi awɔ Allahu akbar cɛ nin tɔgɔ in il a fallu que k'i sigi ka réfléchir nin kan kosɛbɛ dɛ yɔrɔ bon n'i ma nin fɔ est-ce que nin bɛ se ka faamuya tenteba zantigi tenzan o kuma na o diyara n ye ala ka sini kɛnɛya di hali sisan nɔ nin b'a jira k'a fɔ ko hali sisan an ka makɔrɔw u bɛ se k'u hakilila tigɛ denmisɛnninw ka barika ka d'a ka donna nataw kɔnɔ kosɛbɛ u bɛ yen u tɛ yen u dɔ na se ka u jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ anw fana kan ka sini ɲɛsigi kɛ cogo min na sini ma sini kɛnɛ tenzan sisan i nana ari kɔnɔ ni théâtre bɔ ye mais i dan o ma wa ou bɛ yɛlɛma buru wɛrɛ kan bon ma dan o ma i ko min bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ k'i degi sen fila taama na yanni waati dɔ cɛ n'i y'a mɛn théâtre bɔ yɛrɛ théâtre bɔla bɛ se ka ko caman kɛ n'a courage b'i la n'a a magan b'i la n tora théâtre bɔ kɔnɔ an ka pièce de théâtre dɔw bɛ yen école la an bɛ pièce de théâtre minnu kɛ ka composition kɛ yɔrɔ dɔnkilida partie bɛ dɔw la n'a sera olu ma an ka classe kɔnɔ maître b'a fɔ ko bɛɛ ka essayer ni mɔgɔ min voix diyara ye o tigi bɛ dɔnkili da théâtre kɔnɔ donc an tora ten théâtre caman n'an taara classe la théâtre ni dɔnkili partie bɛ dɔrɔn ni madame yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ou bien monsieur ye ɲininkali kɛ dɔrɔn classe kɔnɔ mɔgɔw bɛ sin k'a fɔ k'o tɛ ɲini yɔrɔ jan ko a y'a di OUSMANE ma n tora ten ka to ten n nana tila INAN conservatoire la n ko bon yanni n ka to théâtre dɔrɔn ma Mali kɔnɔ yan an ka film tourné ta ka dɔgɔ comédien ka ca film min bɛ tourné bɛɛ tɛ se ka jouer a la ne fana ko n ko n bɛ musique fara n bolo kan pour que ni min waati nana waati min na n b'o kɛ ka tɛmɛ ni o ye nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ye d'accord OUSMANE baara in kɔnɔna na i ye album bɔ n ɲɛ bɛ album dɔ dalen na a ɲɛ kɔrɔ awɔ n y'a dɔn nin ye i yɛrɛ ta ye nin ye n ka album fɔlɔ ye a tɔgɔ dalen n'o sɛnɛ parce que an bɛ ko o ko la dun ka fa de ɲɔgɔn tɛ fɔlɔ o de bɛ jamana basigi surtout ne yɛrɛ bɔra yɔrɔ min Sikaso kosɛbɛ yen dɔnna ni sɛnɛ de ye kosɛbɛ o de y'a to n ye album in yɛrɛ titre kɛ sɛnɛ ye morceau 10 de b'a kɔnɔ o ye n ka album fɔlɔ ye morceau fɔlɔ o ye dɛmɛ ye filanan ko denmisɛn awɔ denmisɛnninw sabanan o ye hommage à l'accident musow bɛ kɛ naaninan ye kosɛbɛ ka kaniba kanubaw d'accord o bɛ kɛ duurunan ye kɔrɔduga
o ye kɔrɔlen ko ye o ye 6nan ye ka teriya kɛ 7nan ye sɛnɛ kɛ 8nan ye mariage forcé jagoya furu wallahi o ye musow sɛgɛn dɛ musow sɛgɛla dɛ o ye 9nan ye ka sɔrɔ ka dafa ni dankoroba ye jarabi maa jarabilenw nɛnɛ sumalen tigiw o kuma ala de ye faanɔ ye sisan album tɔgɔ dalen don sɛnɛ na kosɛbɛ ni ma fili sɛnɛ morceau bɛ yen nɔ i bɛ se ka i kan fili an ye sɛnɛ na ka capella dɔɔni kɛ pour que an ka dɔn k'a fɔ ko Tinzan yɛrɛ de sigilen filɛ nin ye baasi t'o la ayi to an ka sɛnɛ kɛ mun ne bi sɛnɛ bɔ fɔlɔ maakɔrɔbaw balola sɛnɛ de la n bɛ taa dabakala ta ka bɔ nɔgɔ la ayi to an ka sɛnɛ kɛ kaba sɛnɛ de sɛnɛ ye ayi to an ka sɛnɛ kɛ kɔɔri sɛnɛ de sɛnɛ ye n bɛ taa dabakala ta ka bɔ nɔgɔ la bamanan. o diyara n ye kojugu ko kamalen sɛnɛkɛbali o tɛ mɔnɛ bɔ la o tɛ mɔnɛ bɔ to dun yɔrɔ la kuma caman bɛ f'i ye kuma caman bɛ f'i ma dɛ d'accord Tinzan o diyara n ye sisan baara in kɔnɔ est-ce que i taamana bon baara in kɔnɔ n taamana i komi n y'a f'i ye n y'a daminɛ teatiri bɔ de la fɔlɔ n tilalen INA la yanni n ka taa conservatoire la n ye tournée dɔw kɛ ni comédien kɔrɔba dɔw ni mɔgɔ caman ye baara kɛ an ye tournéw kɛ an taara yɔrɔ caman na fo kana se musique ma fana musique fana na n ye voyage caman kɛ mais ala ma kɔfɛ taga de latigɛ fɔlɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka o latigɛ n'an ka hɛrɛ b'a la Tinzan baara in yɛrɛ kɔnɔ art yɛrɛ kɔnɔ e ɲɛ b'a la fɛn jumɛn bɛ kan ka kɛ ni sini ma sinikɛnɛ a bɛna dankari kɛ baara tagabolo la i b'a fɔ fɛn min man di ye art kɔnɔ quoi bon fɛn min man di ne ye art kɔnɔ Mali art kɔnɔ bi o ye Mali artistes tɛ ka dɛmɛ Mali artistes tɛ ka dɛmɛ o ye kelen ye Mali artistes denmisɛnninw surtout mɔgɔkɔrɔbaw n'an y'a ta mɔgɔkɔrɔbaw n'an ye mɔgɔkɔrɔbaw lajɛ k'olu ka baaraw lajɛ Mali art yɛrɛ dɔnna ni min ye fɔlɔ danbe ani an ka laadala kow Mali b'i ja dɛ Malien b'i ja fana parce que an ka culture ɲɔgɔn tɛ diɲɛ fan si anw de fɛ yan siya bɛɛ n'a ka culture siya bɛɛ n'a ka fɔlisen siya bɛɛ n'a ka fɔlikɛminɛ bon n'an ye olu ta k'olu valoriser diɲɛ bɛ kɛ an fɛ o de la mais n'an y'an ɲɛ jɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a la ko an b'o kɛ o bɛ se yɔrɔ dɔ la o bɛ bila yen mais n'an y'an yɛrɛ ta balani bɛ yan dunun bɛ yan tamani bɛ yan kora bɛ yan bɔlɔn bɛ yan fɔlikɛminɛ ka ca an bolo an tɛ se ka nin bɛɛ fɔ yɛrɛ n'an ye olu don ba la tubabuw yɛrɛ bɛ boli an kɔ o de la mais n'an ko an bɛ tubabuw ta kɛ an bɛ taa mun de kɛ k'o yira tubabuw la olu yɛrɛ dun b'o ta in de dɔn ani fana an ka jamana u k'u kɔfilɛ artistes la parce que artiste tɛ fɛn den ye jamana kɔnɔ artiste bɛ jamana tɔgɔ lase yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ jamana tɔgɔ ma se jamana ma dɔn n bɛ misaliya ta ala ma hinɛ na ATT la an ka président kɔrɔ don ala ka hinɛ na an ka président n'an ka mɔgɔba bɛɛ la a ka discours dɔ la a y'a fɔ k'ale taara jamana dɔ la ale siɲɛ fɔlɔ ale jigira aéroport la dɔrɔn ale bɛnna ni mɔgɔ fɔlɔ min a y'a ɲininka ko e bɛ Mali dɔn a ko k'awɔ k'a bɛ Mali dɔn k'i bɛ jɔn dɔn Mali la a ko Salifu Keita k'e tɛ Mali président dɔn ko ayi ko bɔn k'ale de ye Mali président ye ko ayi k'o tɛ se ka kɛ k'ale bɛ Salifu de dɔn Mali la o b'a yira artistes bɛ baara la Salifu Keita ye Mali tɔgɔ lase yɔrɔ la k'a sɔrɔ o tɛ Mali dɔn mais ale kama u ye Mali dɔn a ka baara sababu kosɛbɛ Tinzan n'i y'a ta k'a lajɛ c'est-à-dire hali ni bɛ nisɔngoya la i ka so kɔnɔ an ka jamana wɛrɛw yɛrɛ bila maliyɛn yɛrɛ mɔgɔ ni adamadenw jɔ sara 100 na 80 bɛ musique de lamɛn pour que a dusukun bɛ se ka lafiya o ye tiɲɛ donc k'a fara i ka kuma kan artistes ni dɛmɛ ka kan i n'a fɔ an y'a mɛn wagati laban ninnu kɔnɔ ko ni artistes ka waleya jugu dɔ bɔra kɛnɛ ma i b'a ye journalu kan
a kuma bɛ caya kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko mais ko artistes bɛ kɛlɛ dɔ la nin wagati in na n'o ye u ka 90,000 ko ye 18 promesse taara a ma kɛ artistes ye ko mais journal hali kelen ma bɔ or que ni artistes tɔgɔ jugu bɔra ko bɛ fɔ ko mais ko journal kelen ma bɔ k'a fɔ ko nin waleya in bɛ yen nɔ nin bɛ donc vraiment i ka kuma n bɛ k'i ka kuma sɔn ji la de artistes ni dɛmɛ ka kan déjà n'an ye baara in ta k'a lajɛ sisan nɔ e yɛrɛ filɛ nin ye hamina jumɛn de bɛ e la album kɔni bɔra album kɔfɛ projet jumɛn bɛ yen bon album kɔfɛ projet caman bɛ yen i n'a fɔ album bɛ komi denkuranin de kosɛbɛ n'i y'a bɔ i b'a denkudi kɛ ne ka album bɔra a ma mɛn corona daminɛna covid-19 daminɛna o y'a sɔrɔ ne tun bɛ fɛ ka concert labɛn concert dédicace kosɛbɛ n b'o boliboli n'o labɛnw na dɛmɛbagaw ɲini ni fɛnw na bana nana donc bana nana bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini kosɛbɛ frontière datugula mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don ɲɛnajɛ yɛrɛ jɔra a bɛɛ jɔra ni dun y'a mɛn ko artiste ɲɛnajɛ don jama fara ɲɔgɔn kan don ni jama bɛ k'a yɛrɛ ɲini an bɛ mun sɔrɔ a ma nɔgɔ o hami de bɛ n kan ani fana projet caman tun bɛ yen mais bana in y'a bɛɛ jɔ an bɛ ala deli bana in ka taa joona artistes ni maliyɛnw ni diɲɛ mɔgɔw ka se ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye bana in gɛlɛmayɔrɔ bɛ artistes de kan parce que bana in daminɛ ni bi cɛ dɛmɛw fɔra ko a bɛ kɛ artistes ye a kuma fɔra a m'a ye donc an b'o wele da se an ka gouvernement ma halisa u k'u hakili to an na sinon an bɛ ɲini ka ji kalaya k'a min so dɛ a y'a kan'o kɛ ala ma ko nɔgɔya amina ok Tenza sisan an bɛ taa album morceau laban na mɔgɔ tari an k'olu to yan an tɛ taa mariage forcé la fɔlɔ mariage forcé jagoya furu ou bien an ka taa denmisɛnninw fan fɛ de awɔ an ka taa denmisɛnninw fan fɛ bon a bɛɛ ka ɲi awɔ an ka taa denmisɛnninw fan fɛ parce que n'i ko jamana ka diya dɔrɔn denmisɛnninw de don o ye tiɲɛ ye voilà diɲɛ yɛrɛ ye musow ta ye n'i ko muso dɔrɔn i ko k'a den kosɛbɛ o de y'a to n ye album kɔnɔ n ye morceau dɔ bɔ musow la ka dɔ bɔ denmisɛnninw na parce que diɲɛ yɛrɛ ye musow de ta ye an balakaw a ye tɛgɛrɛ fa o yɛrɛ ye sa an ka taa jumɛn na an ka taa denmisɛnninw fan fɛ a ye denmisɛnninw ladon wolodenw ni dɛmɛ de ka kan a ye denmisɛnninw ladon wolodenw ni dɛmɛ de ka kan du o du maakɔrɔ kelen o du ka kan ni denmisɛn dɔ ye a y'u to kalan na siniɲɛsigi bɛ kalan de la a kanu bila baaraw la u fanga tɛ se baara min kɔrɔ a ye denmisɛn dɛmɛ denmisɛnw ni dɛmɛ de ka kan tiɲɛna ka se kɛ n ye i mana se kɛ ne ye bi han denmisɛn tɛ kɛ minɛ kojugu ye denmisɛn ye bɔgɔ kɛ ne ye u jɔlen bɛ siradaw la a dɔw bɛ delili kɛ u jɔlen bɛ siradaw la u siyɔrɔ ye siradaw ye denmisɛnninw alala o ye denmisɛnninw fasa ye vraiment dɔnkili diya ye kɔrɔ ye kɔrɔ bɛ dɔnkili ninnu na an b'a fɔ ko di courage mais Tenza an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na mun de ye e bila dɔnkilida la i ye dɔ de ka dɔnkilida kan mɛn a diyar'i ye wa ou bien i y'a ye wari bɛ sɔrɔ dɔnkilida la de wa ou bien i y'a ye n'i bɛ dɔnkili da komi i yɛrɛ ko dugu in na Salifu Keyita de tɔgɔ fɔra yen nɔ je sais pas bon n ye dɔnkili da i komi n y'a f'i ye cogo min école pièce de théâtre y'a kanu don na fɔlɔ n nana sigi k'a lamɛn fana k'a ye fana ni ne tɛ foyi la ni ne bɛ so ne bɛ radio de lamɛn n bɛ musique lamɛn d'accord n bɛ musique sugu bɛɛ lamɛn en tant que fɛn dɔ kɔni mankan bɛ ka bɔ ko dɔnkili b'a kɔrɔ ne b'a lamɛn n b'a kan mɛn o n t'a kan mɛn o n b'a lamɛn k'a taabolo faamu fɔlɔ o ye musique kanu fana bonyana kosɛbɛ en même temps n y'a ye fana an ka laadala fɛn minnu bɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka to ka baara kɛ ni olu ye
ka baara kɛ ni u ye an ka artiste kɔrɔba minnu bɛ yen ani minnu tɛmɛna olu hakili ma fɛn ni minnu ye ka to ka bɔ ni olu ye ka yɛlɛ ni a ye dɔɔni dɔɔni ni Ala y'an dɛmɛ Ala ka ko ɲɛ ka d'an ma amina Teza ne ko dumuni jumɛn de ka di ye dɛ dumuni an kɔni ye Sikasokaw ye kana kɛ dɔ ye dɛ o bɛ to ka na papier melekelen yan nɔ ko dibisogo nka n'i y'a dayɛlɛ jigilatigɛ b'i fa ayiwa bon an ye Sikasokaw ye n'anw ye to sɔrɔ an b'o dun n'an ye basi sɔrɔ an b'o dun n'an yɛrɛ ka laro sɔrɔ an b'o dun i komi Bamakɔ yan Malikini bolofa 100 n'an k'o fana sɔrɔ an ɲɛ ni mɔgɔ ɲɛ tɛ bɛn o dunyɔrɔ la dɛ D'accord Teza jamukan bɛ ɲini ka na se a kuncɛ yɔrɔ ma nka yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na parce que jɛnatigɛ yɛrɛ tolen don fɛn in de ma sisan ka se ka jamana maa bɛɛ minɛ Ala ka hinɛ bɛɛ fɔ la ko ka jamana maa bɛɛ minɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ nɛnɛtigi ye ko kalamantigi tɛ jamana jarabi dɛ ne bɛ fɛ ka jarabi in de lamɛn minɛ jarabi titire yan a bɛ ka tila k'a lajɛ ni n bɛna se k'a da quoi parce que il faut que n ka kɛ dɔnkilidala de n'o ta tɛ ɲa i tɛ sabali ne y'i ye koyi ayi ne ye live la ayi o tɛ ne ye live la n karamɔgɔ dɔ bɛ yen Alu Sangare Badi samedi Alu Sangare ka je kun tɛ fɔ n kɔ ne ye micro la ye a do ye micro minɛ ne yɛrɛ sigilen ne kɛra komi jisuma de bɔnna n kan Teza jarabi dɔnkilida kɔrɔmuso ka ni dogo ɲɛ b'i la jarabi dɔnkilida jarabi dɔnkili ayiwa bi ba k'a da yɛrɛ fo parce que an ka cameraman jarabilen de don i b'a kalama ko ka maraji ye dimanche wɛrɛ ye a ka maraji ye dimanche e t'a manamana ko la o de ye tiɲɛ ye parce que depuis an nana a ɲi bɛ fiɲɛ na dimanche tɔ man jan depuis an nana ale bɛ yɛlɛ de la tabarikala dɔn ne yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka wa a ma yɛlɛ woro ani yɛlɛ woro yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na depuis an nana ne yɛrɛ bɛ escalier la ne ɲɛ tulo b'a yɛlɛ kan na bon kana se yan ne ɲɛ b'a la caméra bɛ placer cogo ɲɛ na ko mana kɛ n'a presselen de don nin semaine in kɔni kɔnɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ i bɛna sɔrɔ baara kɛlen don ka ban ni se kɛra a ye kɛ e m'a fɔ ko i bolila poussière fɛ avion ma ye a tun bɛ avion yira caméra la mais a ma bɔ a kalama Ala ka dimanche yira an kɛnɛ na a jo don kelenna sili ma nɔgɔ koyi n'o tɛ dɔw fana taara Guinée Guinée ka jan dɔɔni dɛ o ma mɔgɔ dɔw bali tagali la olu fana jarabilen don tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ tɛ janya jarabi fana ma koyi ni yɔrɔ tɛ janya jarabi ma dɛ ko nin bɔra fɔ Molodo fo Guinée Bamakɔ tɛ Molodo fo Guinée Molodo kelen fo Guinée tiɲɛ yɛrɛ la jarabi kan ka da olu la ale ni kɔɲɔ cɛ an ka da u la wa n ko n'an tilala n bɛ tila k'a tɔ de ɲɛf'i ɲɛna nin kɔɲɔ in kɛra fadenya de ye kanubaw ko bɛ yen nɔ dɛ Mali kunnafoni de ka di Mali kunnafoni de ka di wa kɔɲɔmuso kuraninw ni kɔɲɔkɛ kuraninw dɔrɔn de bɛ Mali kunnafoni na sa Inch'Allah Teza jarabi dɔnkili kosɛbɛ jarabi a barika ɲɛ kanu na Allah baby i kelen pe de jarabi ye jaga bɛ ni kanuba do walayi bɛ ni ladiyaba yɛlɛ cogo de i diya ɲɛ kunsigi dɔlen fo i cɛ sana dugujan sira i farikolo nugulen ko buteli kɔ Teza kɛ jarabi dɔnkili da e nana farikolo ko kuma ye o bɛɛ de b'a kɔnɔ o bɛɛ de b'a la ko sumalen kɔnɔ kɔni o bɛɛ de b'a la ni min ye ne tɛ se ka sunɔgɔ ni min ye n tɛ se ka dumuni kɛ jarabi a barika ɲɛ kanu na an ka segin a kan ne yɛrɛ bɛna dɔnkili da o segin a kan dɛ jarabi a barika ɲɛ kanu na la jarabi
abarikane kanuna baby baby ikele pede njarabi ikele pede njarabi akai imaye ne mo jarabi lendo ibanke ba ube Kenya ila wallahi ibali maumbi korofo sigi nyogo umbi kefa toye nisi koni te jarabi tie jarabi jugu de non se kote teza abla ne fe mbela jele ke nde no fe ya inya be kawera mani yende dinde yoro mulo do ne jarabi la ne ko ngaka dabla ne ko la me ya amanya foli ko ne ko meka kuma mununu donc dimashi ko do be dimashi ala ka dimashi ran kala amina ya rabbi inshallah Malikunafoni Kènè ala ka dimashi ran bela jele amina okay teza oui ko mugudunta bala fosa oui tiens awere ka kuma do klongana sabechie oui tiens an kumbe Dankoroba Kènè kono oui tiens vraiment ani wele kana ina nanga wele lamine adieranye merci ani ye jamukanke nyogon fe adieranya bena mama bunyama parce que zo sigilendo ni wele da ni ba don e mo mi ni wele la ibena ko sebe parce que abere ni akakoma bu ayirama mate mo era mata era bunya mo shima donc ambi fo ula ne foli ka maybe i yɛrɛ bolo kuncɛ kumana ka se i kanubagaw kosɛbɛ voilà a diyara n ye n bɛ aw yɛrɛ fo weleli la fɔlɔ parce que mɔgɔ min b'i wele k'i dɛmɛ i ka baara kɔnɔ k'i bɔ dibi la k'i bila yelen na i t'o sara sɔrɔ n bɛ i n'i ka ekipu bɛɛ fo ka Malikunafoni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw ni baraji wele diyara n ye n bɛ tila n bɛ n yɛrɛ kanubagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka tungarankew fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali tungarankew an balima minnu bɛ SRL la ko n b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu ɲɛ b'an na ko n b'u fo u ni cɛsiri u taara min ɲini Ala k'u sɔn ka segin ka na anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan Ala ka kɛlɛ jugu min bɛ diɲɛ ni an ka jamana kɔnɔ ani bana juguw Ala k'a bɛɛ nɔgɔya ka jisuma k'a bɛɛ fura ye parce que nɔgɔya de ka di artiste ye bɛɛ ni kelenya de ka di anw ye merci beaucoup artiste animatrice cameraman photographe cinéaste ni bɛɛ lajɛlen bɛ art kɔnɔ a bɛɛ ye kelen donc Tenza album in filɛ nin a bɛ sɔrɔ e bolo wa a bɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ bon i ko min y'a fɛ yen ko album bɔra k'a sɔrɔ bana ma daminɛ a bɔlen a tun bɛ ka feere neti kan an ye caman feere a la mais ni mɔgɔ min mako b'a la toujours n'i ye ci bila aw ma a b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a tigi ma degun tabarikala ok Tenza an b'i fo en même temps a bɛ YouTube fana kan minnu bɛ fɛ k'a télécharger u bɛ se k'a télécharger YouTube kan baara nɔgɔyara ayiwa kanubagaw an bɛ o de fɔ aw ɲɛna an ko an bɛ Dankoroba Kènè kɔnɔ fɛn min kɔni ye OUSMANE WATTARA ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Tenza la a yɛrɛ ɲumana tentenba zantigi o tɛ kosɛbɛ voilà donc an bɛ a fɔ ka wale ɲuman dɔn an ni ale de tun bɛ baro la n ka hakili la faamuya camanba de sɔrɔ la OUSMANE ko la sini ma sini kɛnɛ aw bɛ se ka sigi ka baro kɛ aw yɛrɛ bɛ se ka fɛn lakali ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye o de hukumu kɔnɔ an y'a wele ka na yalasa maliyɛnw bɛ se ka dɔn OUSMANE ye jɔn ye ni masa in ma an ka jɔn na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankoroba Kènè wɛrɛ kan